Manden cɛ ani manden muso muru ni karamɔgɔw sɔngɔw ani donso an bɛ bɛɛ lajɛlen fo sunkalo ala ka tɛmɛ ko ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma a depansi ka ca ala ka nɔgɔya nasɔngɔ bɔla bɛɛ ye a sɛgɛn ka bon musow yɔrɔ ala ka kɛnɛya a n'a kurazi ala k'o don musow bɛɛ lajɛlen na ala ka jamana basigi ala ka barika don silamɛya la ala ka duwawu minɛ minnu man kɛnɛ ala ka dɔgɔtɔrɔw ni furakɛlaw bɛ ka fura minnu di ala k'o kɛ bana ninnu sababu ye o banni sababu ye yarabi tabaw ala ka hinɛ olu la an bɛna an ka video kɛ bi video bɛ kuma jumɛn kan a bɛ kuma an ka équipe nationale cɛba dɔ belebele dɔ ɲangara dɔ n'o ye Ousmane Chérif n'o ye Ousmane Farota Ousmane Farota ala ka badada a dali ala ka nɔgɔya ye Ousmane Farota balontana kun an bɛ Mali balontana bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ sɛgɛnlafiɲɛbɔ la ani minnu taɲana an b'a fɔ ala ka lahara sɔn suma olu ni silamɛ suw bɛɛ lajɛlen minnu bɛ sɛgɛnlafiɲɛbɔ la an b'a fɔ ala k'u mɛn an kɔrɔ denmisɛnnin minnu yɛrɛ bɛ ka dolan ci bi an bɛ dugawu k'u ye ala ka se d'u ma Côte d'Ivoire batili ala k'o sababu d'u ma ɲina n'a bɔra da barikalen na a bɛ kɛ ne bala de y'a fɔ Côte d'Ivoire ala ma Mali n'u bɛnna Coupe d'Afrique ala ma Mali qualifiera ala ma Mali ni Côte d'Ivoire bɛnna fo siɲɛ fila yarabi ala ka Mali ni Côte d'Ivoire bɛɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ ala k'o se di Mali ma manden cɛ ni manden muso Mali ka cɛba dɔ binna n'o ye Ousmane Farota ye dangelen dɔ binna n'o ye Ousmane Farota ye dolantalan kun don ale tun bɛ jɔ goli de la ale n'a bɛ f'o ma ko gardien mun bɛ celu kɔlɔsi n'olu ye dolan minɛbagaw ye donc bi an bɛna kuma dɔɔni Ousmane Farota kan Ousmane Farota anw denmisɛnninma a tun bɛ to ka n'a ba fo Bangoni Salemugu la n'a nana ba fo n'a bɛ taa an bɛ tagama a nɔfɛ fo n'an sɛgɛnna yɔrɔ min na Ousmane Farota a kun ko ka di ne yɛrɛ kosɛbɛ a ye balontanko la a ye leçon caman di ne ma a ye ganw di komi olu tun ka bon an bolo ma a wagati Ousmane Farota an bɛna kuma a kan Ousmane Farota a ye mun kɛ Mali ka équipe nationale fɔlɔ k'a fɔ nin ye Mali ka dolantanaw ye équipe nationale ye donc an bɛ hakɛto ɲinakaw fɛ donc Mali ka équipe nationale a fɔlɔ o créelen mɔgɔ fɔlɔ mun ye bi don k'a fɔ nin ye Mali ka équipe nationale ye mɔgɔ fɔlɔ mun y'a bi don o ye Cheikh Diallo ye donc Mali taara Coupe d'Afrique Yaoundé 72 Mali talen gardien dɔ tun bɛ Mali kɔfɛ Seydou Guatigi première match Mali ka première match la u y'o tan Seydou Guatigi ale banana Seydou Guatigi banani dɔ nana jɔ n'o ye Kapi Madou Keita ale jɔlen remplaçant na Madou Keita ale kɛra meilleur gardien d'Afrique o Madou Keita kɛlen o ye de 72 jusqu'à 94 Mali commencé ka qualifier 94 Mali qualifié mun kɛra meilleur gardien n'o ye Kapi de tun ye entraîneur ye donc entraîneur ale talen n'a ka équipe ye Ousmane Farota tun bɛ Mali kɔfɛ Mali ka gardien la Ousmane Farota fana o kɛra meilleur gardien ye d'Afrique ye 94 Ousmane Farota ani gardien tɔw cɛ mun de tun bɛ yen ko dɔ tun bɛ a la mun tun tɛ gardien tɔw la diɲɛ kɔnɔ o ye mun ye
Ousmane Farota kelen dɔrɔn de tun bɛ se ka détente kɛ ka taa kɔ kan ka ballon minɛ ka tila ka jigin ka sɔrɔ a m'a bila. Diɲɛ gardien o gardien n'i ye détente kɛ ka taa ballon minɛ i kɔ kan i b'a dévier, soit i bɛ ballon dévier, soit i bɛ maga ballon na, mais ka détente kɛ ka t'i kɔ kan ka ballon minɛ ka tila ka jigin n'a ye ni Ousmane Farota tɛ diɲɛ gardien si ma deli ka kɛ. A y'a kɛ ko kelen fila saba. Donc o yɔrɔ an b'o to an kɔnɔ. 1 contre 1 a kun jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ o la. Ousmane Farota ala ka lahara sɔn sumaya parce que diɲɛ ballontanna kɛra cogo o cogo, entraîneur kɛra cogo o cogo, i bɛ se ka ballontanna dilan, mais mɔgɔ si o entraîneur tɛ yen mun bɛ se ka goli dilan ni goli tɛ. O de kama équipe nationale dira entraîneur ma cogo o cogo, i bɛ taa sɔrɔ gardien ka entraîneur o y'a d'a ma, i b'o ta d'a ma parce que ni mɔgɔ ma gardien kɛ o tɛ se ka gardien dilan. Ni mɔgɔ ma gardien kɛ o tɛ foyi dɔn gardien la. I ye entraîneur ya kalan cogo o cogo, n'i ma gardien kɛ i bɛ se ka dɔɔni de fɔ, mais gardien kɔrɔ o de bɛ se ka gardien dilan. O de kama Madu Keita ala ka hinɛ la, ale Ousmane Farota dilan. Ousmane Farota fana ale de ye Bouakar dilan. I y'a faamuya wa? Nigeria, Bouakar Keita, Nigeria Coupe du Monde Junior la fo Mali taara ɲɛfɛ bayɔgɔ ninnu Mali taara ɲɛfɛ Serou Keita ani Dissa ninnu gardien mun tun b'olu kɔfɛ o de ye Bouakar Keita ye. O tun bɛ yala Farota nɔfɛ. Donc Farota de fana y'ale dilan. Donc a taara Coupe du Monde na ale kɛra Madu Keita o kɛra meilleur gardien ye 72. O ye Farota dilan. Farota kɛra meilleur gardien ye 94. Farota ye Bouakar dilan. Bouakar kɛra deuxième meilleur gardien au monde. Parce que Casillas o de bilala ɲɛ. Donc c'est pour vous dire que gardien o de bɛ gardien dilan. Donc kuma bɛɛ bɛ mun nɔfɛ Mali kɔnɔ Ousmane Farota a ɲɔgɔn gardien mana. Ni mun ko i bɛ sɔsɔli k'a la an b'i ɲininka i kɛra gardien jumɛn ye Mali kɔnɔ n'i kɛra meilleur gardien ye Afrique kɔnɔ, c'est à dire pour que an ka se ka i n'a da a tɛ i ma k'a ye. Donc gardien ballontan mana daminɛ ballontan équipe tɛ yen diɲɛ na k'i bɛ coupe ta ko équipe ye coupe ta ko u ka sɔrɔla u ka gardien man ɲi o tɛ se ka kɛ. Donc Mali kɔnɔ minnu kɛra gardien baw ye an hakili bɛ dɔw la an hakili tɛ dɔw la, mais an bɛna lajɛ ka foli kɛ gardiens ye. An b'a daminɛ Serou Gatigi la. N'an bɔra Serou Gatigi la an bɛna Madu Keita. Madu Keita kɔfɛ Bouakar Yachine. Bouakar Yachine kɔfɛ Modibo Dis. Moro Dis kɔfɛ Sori Kuruma. Sori Kuruma kɔfɛ an bɛna Karamɔgɔ Janɛ. O tun ye joliba gardien dɔ ye a tun bɛ bɔ Korofina. Karamɔgɔ Janɛ kɔfɛ Real gardien dɔ tun bɛ yen ko Musa Bagayogo. Musa Bagayogo kɔfɛ Modibo Dis. Musa Bagayogo kɔfɛ ɛsa gardien dɔ tun bɛ yen Moribo Siribe. Moribo Siribe kɔfɛ Basidi Bada a bɛ Faransi. O tun ye ɛsa gardien dɔ ye a tun bɛ bɔ hippodrome na. Basidi Bada bon n hakili t'a bɛɛ la quoi. Modibo Siribe kɔfɛ Basidi Bada kɔfɛ Ousmane Farota kɔfɛ Modibo Keita kɔfɛ Bloni. O tun ye jeliba gardien dɔ ye ko Bloni. Bon an grand frère don je crois mais u tɔgɔ de y'o ye quoi. Bloni kɔfɛ Bouakar Keita kɔfɛ Djiki Jara kɔfɛ Karamɔgɔ Keita. Olu tun bɛ yen. Donc an hakili to olu tɔgɔ la. An bɛ a fɔ vraiment minnu tanyana ala ka sini kɛnɛya d'u ma, minnu tanyana ala ka lahara sɔn suma olu ye, minnu bɛ balo la ala ka sini kɛnɛya d'olu ma. O kɔfɛ an b'a lajɛ
kada mun de kan balontana bɛɛ jɔyɔrɔ kan ka ye mais fo mɔgɔw ka se ka goli jɔyɔrɔ dɔn. Goli balontana togo o togo ni bi donna ale a bɛ ye k'ale de nɔ don. Donc goliw kan ka fo, goliw kan ka barikada. O de kama i b'a jateminɛ Afriki, an bɛ taa Afriki la fɔlɔ, dugu o dugu Afriki dugu kɔnɔ ko nin dugu kun ka ɲi, nin san ni jamana in équipe nationale kun ka ɲi, i bɛ taa sɔrɔ gardien ɲuman de kun b'u kɔfɛ. O kɔrɔkɔrɔmasurunya ye jumɛn ye? An bɛ Nigeria ta, Peter Rufai o tun bɛ Nigeria kɔfɛ. An bɛ Maroc ta, Badou Zaki o tun bɛ Maroc kɔfɛ. Cheikh Seck o tun bɛ Senegal kɔfɛ. Alain Guambele o tun bɛ Côte d'Ivoire kɔfɛ wagati min na, i y'o faamuya wa? Jean Goli o tun bɛ Zaïre kɔfɛ wagati min na. Thomas Gono o tun bɛ Cameroun kɔfɛ. Joseph Antoine Bell o tun bɛ Cameroun kɔfɛ. Brice Samba o tun bɛ Zaïruwaw kɔfɛ. Shabala o tun bɛ Zambie kɔfɛ wagati min Zambie kun ka ɲi. N'i ko k'i bɛ taa diɲɛ kɔnɔ équipe nationale la, n'i ye Brésil ta, Brésil kun ka ɲi wagati min na, gardien dɔ tun bɛ Brésil kɔfɛ, il était gardien de tous les temps. Pelé ninnu ka wagati fo mɔgɔw k'a dɔn gardien dɔ de tun bɛ Brésil kɔfɛ, c'était gardien de tous les temps, il était le meilleur gardien. I y'a faamuya wa? Irisiw kun ka ɲi tuma min na, Yachine de tun bɛ Irisiw kɔfɛ, ka ballon yɛrɛ ka bɔ, gardien ka bɔ i ka 18 mètres kɔnɔ ka ballon ta n'i sen, Yachine de fɔlɔ y'a daminɛ. Ok, ka ballon tan ka jouer comme derrière défenseur, Yachine de fɔlɔ y'a daminɛ. Tu vois, Yachine de fɔlɔ y'o daminɛ. Donc Allemand kɔfɛ bɛɛ bɔra kalama, Allemand ka gardien mun bɛ yen n'o tun ye Ravelli, Thomas Ravelli, i y'a faamuya wa? Ale fana gardien dɔ tun bɛ meilleur gardien dɔ tun bɛ Suisse kɔfɛ, Thomas Ravelli, cɛkɔrɔba dɔ tun don. Allemand ka gardien bɛɛ tun b'o dɔn tout derrièrement, i y'a faamuya wa? A tɔgɔ ye échappé dɔɔni, Allemand ka gardien, tu vois, Oliver Kahn, tu vois, Oliver Kahn ale tun ka ɲi. France bɛ Coupe d'Afrique ta, Coupe du Monde ta wagati min na, France b'a ta wagati min na, Français ka gardien bɛɛ b'a dɔn il était le meilleur gardien avec sa taille. Malgré que taille ba kun t'a la, mais gardien kun ka ɲi kojugu. Est-ce que tu vois? N'o ye Français ka gardien mun kun b'u kɔfɛ 98 o gardien ale kun ka ɲi kosɛbɛ. Tu vois, donc hali ka ballon fili tɛgɛ la ka taa bin mɔgɔ sen kan, gardien foyi kun t'ale bɔ o la. Donc Brésil kun ka ɲi wagati min na, i y'a faamu, Brésil gardien dɔ kun bɛ yen, ale fana kun ka ɲi. Sénégal bɛ taa Coupe du Monde na tuma min na, Tony Mario da Silva, ale fana kun ka ɲi kojugu. Donc gardien jɔdaba de bɛ ballontan na. N'i y'a mɛn ko équipe ye Coupe d'Afrique, Coupe du Monde, Coupe d'Europe, n'i y'a mɛn ko équipe y'a ta dɔrɔn kana siga dɛ, gardien ɲuman de bɛ équipe kɔfɛ. I y'a faamu? Parce que gardien o de kama a bɛ f'i ɲɛna bi bɛ don gardien bɛɛ kun, mais bi de kana don i kun mun y'i nɔ ye. Tu vois, a bɛ fɔ gardien bɛɛ ɲɛna. Ok, donc an ka nin cɛba in, n'o Ousmane Faro ta ye. Franchement a ka ntanyani ni mɔgɔ min ye i miiri Mali ballontan na ka tila k'i miiri ani non murulen ninnu u bɛ franchement bi Faro ta ka banni fɔli miirila murulen ninnu na. Murulen fana o fana kɛra fɛn dɔ ye Mali kɔnɔ ballontan na, gardien ma deli ka kɛ mun ye, murulen fɔlɔ kɛr'o ye. I y'a faamuya wa? Gardien ka kɛ meilleur joueur ye de l'année, k'i to goal la ka kɛ meilleur joueur ye de l'année, o kɛra murulen de kelen sera k'o kɛ ballontan na Mali kɔnɔ. Ne bala ko ten. Je crois c'était en 98 n t'a dɔn, mais murulen kɔni delila ka kɛ meilleur joueur ye Mali kɔnɔ, o ma deli ka kɛ. Gardien fɔlɔ min y'o kɛ o kɛra murulen ye. I y'o faamu? Donc mun mɛnna équipe nationale kɔfɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan o kɛra Maha ye.
donc an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u barikada mais mun kɛra sababu ye ni dimi donna Mali balontan na ka dimi don Mali balontan na ka sababuya kɛ gardien kelen ye parce que a ka ɲi mais a kɛra fuwari ye a ka ɲi a y'i ban ka balontan a ka ɲi a y'i ta kamelenbaya fɛ ka faso jigi to a kan k'i ta kamelenbaya fɛ ka faso jigi to a kan k'i ta tulonkɛ fɛ ka faso jigi to a kan k'i ban ka baara kɛ ka to yadaliya ni sunkurun tigɛ ni jagoya saridenya la o kɛra Boubacar Keita ye serubilen ninnu ka coupe du monde san Nigeria gardien mun tun bɛ Mali kɔfɛ a kan ka wele ka juger parce que depuis o coupe du monde bɔra la coupe du monde junior bɔra la mɔgɔ si ma dɔn nin cɛ in taara yɔrɔ min na Ousmane Farota y'a ka danaya bɛɛ ta ka da nin de kan k'a ka talan bɛɛ don nin de kunna ko walasa nin ka kɛ faso jigi ye a ye Farota jigi kari a ye Mali jigi kari foyi t'a ta ye kamelenbaya kɔ parce que u taara coupe du monde na junior la Nigeria bɛɛ y'a dɔn a kɛra meilleur ye a kun ka ɲi a nana mɔgɔ si ma dɔn a kɛra mun ye a tɛ taa entraînement na a b'i ko k'i jɛ k'a kunkolonin coiffé ka to kamelenbaya la a taara laban Faransi o Faransi mɔgɔ si t'a ta yɔrɔ dɔn bilen mon ami je te dis la pure vérité ni mɔgɔ ye dimi don Mali la e de ye dimi don Mali la c'est pas parce que i ka kulonkɛ n'i ka fɛnw dɛ parce que i tun bɛ se fɛn dɔ de la ni Mali bɛɛ ye mais i y'a perdu quoi a ma fɛn ye a ma foyi ɲɛ faso ye coupe du monde junior ni kelen alors que e ni Casillas de dara Casillas nana faso sauver k'a faso sauver k'a baso sauver a san filanan y'a sɔrɔ e ye balontan dabila o kɔfɛ Casillas ye san 20 kɛ a bɛ ka balontan Boubacar Keita je te dis ko bɛɛ n'a fɔ wagati don mais n b'a f'i ɲɛna i ye faso janfa i ye baso janfa kulonkɛ in ma mago foyi ɲɛ i ye bi aujourd'hui i bɛ bɔ personne te connaît mɔgɔ si t'a dɔn ko hali delila ka kɛ sari ye mais n'a sɔrɔ i tun ma kulonkɛ san tun b'a sɔrɔ i tɔgɔ bɛ ka fɔ minnu tɔgɔ fɔra i m'a ye i tɔgɔ fɔra mɔgɔ yɛrɛ t'i dɔn mɔgɔ t'i dɔn i m'a ye ni serubilen fɔra mɔgɔw b'o dɔn tu vois un peu Casillas mun ni n'o taara ni i kɛra deuxième ye n'o kɛra meilleur gardien du monde ye Casillas n'a tɔgɔ fɔra diɲɛ bɛɛ mɔgɔw b'a dɔn pourquoi parce que a continuera k'a ta nin mais e Boubacar Keita ni min ɲɔgɔn fuwari ye bilahi talahi i b'a dɔn le meilleur équipe d'Afrique junior la ko Afrique ma deli ka meilleure équipe d'Afrique ɲɔgɔn ye i kɛra i n'a fɔ olu de quoi formation dɔ delila ka na Afrique ballontan na depuis la Afrique dans le meilleure équipe qu'Afrique n'a jamais eu a kɛra o de mais u danna o san ni o san yɛlɛma ma mais a dajara olu la parce que olu ye coupe d'Afrique ta ka taa coupe du monde ta o kɛra Ghanéens ka formation dɔ ye i y'a faamu wa CAN junior Mali kɔnɔ u nan'o ta Issa Kaudou Sule Baba Kamara Deni Michael Abou David Frépon olu ka formation ɲɔgɔn ma Afrique t'o ɲɔgɔn sɔrɔ u ni mɔgɔ bɛnna o ma nili kɛ ni mɔgɔ si u ye bɛɛ ci u taara coupe du monde na coupe du monde na u ni dugu o dugu bɛnna pas question de match nil u ye bɛɛ ci ka taa Brésil ci finale la i y'a faamu Issa Kaudou ninnu Issa Kaudou ani Michael Abou David Frépon ani Sule Baba ni Kamara Deni olu sara i y'a faamu donc alhamdulillah Ousmane Farota ala ka badada dali nɔgɔya Ousmane Farota non nin kun ye cɛba ye mais ni ko ma kɛ ko tɛ dɔn depuis Ousmane Farota Mali ye mɔnɛba don Ousmane Farota la balontan na u bɔlen Tunisie ka na Ousmane Farota a continuera a b'a ka balontan na Ousmane Farota nana ka na contrat dɔ sɔrɔ contrat in n t'a dɔn Tunisie Égypte Maroc n t'a dɔn dugu kelen mun a taara a contrat la a tun b'a la ko mobili bɛ d'a ma pour que a ka to ka taa entraînement na n'a sera yen nɔ a taalen yen u ma mobili d'a ma donc ko caman ba soko ninnu u m'o si ɲɛnabɔ donc Farota dimina a ko u ye mun kɛ nin ye k'o si tɛ contrat la quoi donc k'u ka essayer ka kow régler u banna donc Farota nalen congé la
Farota ma sɔn ka tabili. Donc quand Farota ma tabili alors que k'a to tellement k'a gɛlɛyara a taara hali Mali ambassade la ka t'i plaigner. Donc u ma sɔn Farota nalen Farota ma sɔn ka tabili. Donc quand Farota ma taa u ye Farota suspend. U kɛlen ka Farota suspend maintenant Mali équipe nationale ministre des sports ani fédération olu de k'u ka wuli k'u jɔ ka Farota dɛmɛ mais u m'a kɛ. Donc Mali ministre des sports ani fédération olu fana nɔba bɛ Farota ka carrière jɔli la parce que u tor'o la équipe y'a plaigné Farota suspend a tɛ se ka jouer i y'a faamuya wa extérieur la bilen hali n'a bɛ Mali kɔfɛ Mali de fana kun ka wuli k'i jɔ ka kɛlɛ kɛ Mali ma kɛ bɛɛ y'i sigi u y'u dabɔ a la pewu donc Farota nana ka commencer a ye match 1 ni 2 kɛ stade kɔfɛ donc a yɛrɛ nana décourager donc pour vous dire que Ali Ousmane Farota min n'an taɲana Mali ministre des sports Mali fédération i y'a faamuya olu yɛrɛ ma Farota dɛmɛ a ka kɛlɛ la i y'a faamuya supporteru y'a essayer ka événement 1 ni 2 kɛ Farota ka ko la Mali fédération ma wuli k'i jɔ diɲɛ kɔnɔ ministre ma wuli k'u jɔ diɲɛ kɔnɔ i y'a faamuya Farota ka carrière taara bɔgɔ la ten mais alhamdulilayi comme a kun kalannen don tu vois un peu donc a commencé a taara ka bangi baaraw la bon Farota kelen tɛ o ɲɔgɔnna baden de kɛra donc aw ka dɔn a tɛ i n'a fɔ Farota Ousmane Farota état ɲɛna ma non a tɛ i n'a fɔ Ousmane Farota bi na o taɲani i bɛ sport ministre des sports i y'a faamu ani fédération u bɛ taa malo bɔrɛ 1 di i y'a faamu k'a kɛ i n'a fɔ nin ye cɛba de ye dɛ cɛba in u ye mɔnɛjuguba de don a la a ye balontan dabila ka sɔrɔ a ka carrière kuma ban parce que faso de y'a janfa a y'a dabila ka sɔrɔ a ka wagati kuma se parce que baso y'a janfa a y'a dabila ka sɔrɔ a wagati ma se mun delila ka kɛ meilleur gardien d'Afrique u y'a ka carrière don bɔgɔ la Farota denw k'a mɛn Farota musow k'a mɛn Farota ka génération k'a mɛn donc minnu bɛ fédération na bi u k'a dɔn k'a fɔ i y'a faamuya wa janfancidenya mun n'a kɛra Farota la n'a ɲɔgɔnna kɛra bi an b'a fɔ ne Bala ko ten i y'a faamuya ne ko ten Mali kɔnɔ balontan ko ne bɛ se k'o ɲininkali kɛ mɔgɔ la mais gardien o cɛ tɛ balo la ne bɛ gardien ɲininkali kɛ cɛ mun na parce que bɛɛ b'a dɔn j'ai joué Jofolo ka denmisɛnninw kun y'anw ye j'ai joué i y'o faamuya wa Zidane ninnu a b'u ɲininka i y'a faamu Esad bɛ kɛ Esad junior bɛ coupe d'Afrique coupe du Mali ta san mun na ne tun bɛ yen ne tun bɛ yen wa n tun bɛ jouer j'étais gardien aussi donc gardien ne t'a ɲininkali kɛ mɔgɔ si la au contraire mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ n dɔn kosɛbɛ bɛɛ bɛ n dɔn ni balontan gardien de donc Farota a y'an bɛɛ entraîné Farota a y'an bɛɛ entraîné a ye cours d'an bɛɛ ma mais a ka janfa in on a discuté on a discuté hali a tɛ 3 semaines bɔ ne n'a a kumana appel vidéo yɛrɛ la Farota parce que minnu bɛ sigi a ka da la ne n'olu ka di kojugu tu vois donc des fois an tun bɛ to ka baro kɛ parce que a b'a dɔn gardien kun ka di ne a tile kelen a ma fili ma fana quoi tu vois donc nin de kɛra a la quoi a kɔni tayana bi alhamdulilayi donc aw kana ye u kana taa fédération mɔgɔw u kana kɛ i n'a fɔ Mali m'a tara ye parce que u bɛ k'a bɔ télé la u bɛ ka kuma Mali y'a janfa tu étais gardien d'Africa oui ça c'est vrai Moussa Maraka o ye tiɲɛ Africa ça c'est vrai merci donc u kana kɛ i n'a fɔ u ma janfa quoi a janfara Farota ni monnaie ba de sara ouais c'est vrai Bamutaka Nexon u kana kɛ i n'a fɔ Ousmane Farota
i n'a fɔ ko bɛɛ kun ka ɲi dɛ cɛkɔrɔba ninnu ni mɔnɛ de sara parce que Mali m'a dɛmɛ a ka Mali y'a trahi a ye balontan dabila ka sɔrɔ foyi kun man d'a ye ka tɛmɛ balontan kan parce que diɲɛ kɔnɔ balontan bɛ ja jɔ gardien y'a dama kanu de gardien ye kanu de i y'a faamuya wa gardien ye kanu de bon foyi fana ma digi ne yɛrɛ la f'a ye mɔgɔ kelen mun entraîner ka tɛmɛ a ka mɔgɔ bɛɛ kan o fana taara kɛ fɔriya ye n'o ye Boubacar Keita diɲɛ kɔnɔ hali bi mɔgɔ si hali ni Mali ye Boubacar Keita wele bi in na ne Bala ko ta a bɛ gardien ɲuman d'aw ma mɔgɔ si tɛ se ka gardien ɲuman di équipe ma ka tɛmɛ gardien ɲuman kan o tɛ se ka kɛ quoi o de kama anw ma ye Mali kun tɛ ka gardien ɲuman sɔrɔ Mali kun tɛ se ka sɔrɔ parce que gardien ɲuman bɛɛ bɛ gardien ɲuman kelen entraîner et égyptien ka gardien mun ye coupe d'Afrique ta ko siɲɛ 3 ka tugu ɲɔgɔn kɔ mɔgɔw y'a ye gardien kun ka ɲi mais mun y'a entraîner o fana kun champion d'Afrique de égyptien bon ale fana mun fana b'u kɔfɛ bi ale de bɛ k'o entraîner hali n'i y'a ballon minɛ tugun hali n'i y'a tagama tugun i b'a dɔn mun bɛ Égypte kɔfɛ parce que ale de bɛ k'a entraîner gardien ɲuman dɔrɔn de bɛ gardien ɲuman di ya Afrique bɛɛ mun ɲɔgɔn gardien tɛ yen n'a tɛ na Afrique kɔnɔ o de ye Araignée Noire ye Thomas Gono Afrique joueur kelen mun sera ka taa ballon ta i ka équipe fɛ Europe ka tila ka kɛ équipe entraîneur ye a ka ca san 20 ye bi hali sini san 30 hali sini ale de y'a ka équipe entraîneur ye parce que Thomas Gono ye Thomas Gono de donc tu vois Boubacar Keita est un centre de formation Boubacar Keita kɔni cɛ an ka tɛmɛ o kan ni ya parce que Ousmane Faro ta fo mɔgɔw k'a dɔn mun kɛra a la bi n'i taara u sigilen lajɛ parce que Mali problème ye mun ye a kɛra Ousmane Faro ta la mɔgɔ si tɛ yen mun sera ka wuli k'a ka kɛlɛ kɛ a nana bɛɛ b'a dɔn a ka carrière kun ma jɔ Mali kɔnɔ fédération de fɔlɔ kun kan k'a dɛmɛ mais comme depuis ala ye Mali fédération da olu bɛ wari dun de la e ma Assimi ka gouvernement filɛ nin ye a y'u ta k'a fara ɲɔgɔn kan Choguel ka ministre fila a y'a ta k'a fara ɲɔgɔn kan ni mun siranna k'a fɔ o ye Fuad den de ye Mali ministre bɛɛ ka ɲi ni Musa Agi ne Bala bɛ segin a kan je répète encore Mali ministre bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ministre bɛɛ ka kusa ni Musa Agi je répète pour une dernière fois Mali kɔnɔ ministre Choguel ka gouvernement ministre bɛɛ ka kusa ni Musa Agi ministre bɛɛ jɔyɔrɔ ka bon ni Musa Agi ye ministre bɛɛ bɛ se ka baara la ni Musa Agi ye ministre bɛɛ jɔyɔrɔ yira ni Musa Agi ye wa Musa Agi jɔyɔrɔ ti ye parce que Musa Agi bɛ domaine na a tɛ domaine mun dɔn on sait pas pourquoi même n'u bɛ se k'a changer k'a bila ka taa ministère wɛrɛ la mais Musa Agi tɛ foyi dɔn sport la Musa Agi y'a si bɛɛ kɛ Bamakɔ grève de la Umaru Mariko ka kalanden de don les AEM mɔgɔw de don a tɛ foyi dɔn ministriya kɔni na fɛn min ye sport ye an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna koyi a tɛ foyi dɔn a bɛ se ka bila porte parole ya de la comme k'a to la yen a tun bɛ Mali sabre cogo min na ka armée sabre cogo min na i y'o fɔ a ka gouvernement sabre cogo min na cɛ mun filɛ nin ye bi i sema wa fɛn na u ka porte parole o bɛ cogo cogo Musa Agi tun bɛ ten de Musa Agi est zéro sur les sports il connaît rien du tout Musa Agi bɛ mun dɔn il montre à nous qu'il connaît que des karatés au te bali mɔgɔ la parce qu'un rébellion c'est un rebelle c'est un rebelle bɛɛ b'o dɔn o bɛ se karaté la koyi parce que kɛlɛkɛla de don mais Musa Agi mais tout dernièrement e k'a lajɛ kɛ ne ma kule Mali bɛɛ da la k'a fɔ n ko cɛ in tɛ foyi dɔn i y'a fɔ Magasuba entraîneur Magasuba n k'a tɛ foyi dɔn mɔgɔw bolo ko ɲɛngoya de kun don parce que entraîneur kolon o bɛ dɔn cogo di 90 minutes ni entraîneur ka équipe ma se ka occasion dɔ créer i y'a faamu 90 minutes kɔnɔ 45 minutes kɔnɔ a b'o entraîneur bila o kɔrɔ o tɛ foyi dɔn hali n'o bɛ ka gagner o ka ballontannaw de bɛ se o yɛrɛ tɛ se foyi la ne y'a fɔ bɛɛ ɲɛna mais aw nan'o ye n tilala k'a yira bɛɛ la
ngo ka ni entraîneur in gay ngo wana ni entraîneur gabe na ni fédération mouye fédération président Bavier bien fait beka kusani Bavier parce que afra Bavier ga magasuba gay amena Bavier maçon bon fédération président main et ministre des sports main aw ko ballontan ga nye otinya kuy ballontan tien parce que Moussa Ag fleni a nye foyina depuis Moussa Ag nana ko nyena man jumen kera abe kule ko ka salo na sini mo ka war sara janina mo tabi abe kule ko ka sanduru mo ko luka ko sara ko luka war ko nyena bo ja nyina tawere masara jonu kuma do ko Mali équipe nationale ka war balanino jonu kuma do ko entraîneur ni entraîneur mu fleni alhamdulillah rabbil alamin jonu kuma do ko yere ka war masara mais Moussa Agbe versi doni taninga segini drapeau korota ni mayo yira la mogo la de ka ta demsonu kelen ku ka sangeke ka ba be soro ko lu wele de téléphone na ko bla au parler la de ya le président de la transition de Assimi Goïta ya fa les jeunes il veut te parler prenez président veut vous féliciter c'est dit n'importe quoi Assimi mago te faut la victoire ko wari nunu tarami nogo Assimi Goïta a arrêté Tchène Black à ta fin wa et vérificateur général 26 mars joleno magasin joli le 26 mars là magasin munu be 26 mars là ou be joli le lado magasin nunu il fa appartenait à qui à Ben Moussa Agkaklay magasin fond fait 26 mars la waro warbe sura la a war bebe gata Moussa Agka poche kono mogo munu be ka gérer Moussa Agga mogo dulu billahi talai nyen kale alala muso magasin munu be na be gérer magasin a warbe na compte mena magasin appartenait à qui munu keleno ka louer jonu ba wari mine mu ba wari mine o be barake ministère mena jonu yo blay waru be tami aba do yoro la ko Moussa Ag ça appartenait à Moussa Ag et ses clans 26 mars wa Moussa Ag te se ga menacer kuma te se ga fo Moussa Ag pourquoi ni Assimi yere ni ministre mu ma nya mo fo ni mu nya na obe fo ni Assimi ma nya be fo Assimi nya na obe fo kuy ni chokel kuma ya mba fo anyena colonel che duru nu kuma ya nkumo de fo donc wu nyena amiko de fo bon donc gouvernement na Moussa Ag amay Moussa Ag il connaît rien Moussa Ag il sert rien Moussa Ag c'est dit n'importe quoi à la place comme ministre des sports c'est dit n'importe quoi wa maldeon tiga sega fo yena ko Assimi Goïta ibado Moussa Ag ba place la me tien de fo ko bebula osrane no do anye ko billahi talai parce que ni mogo wera kuno sa on ba sura galona beba do ministre fon fait mai be galon aboy wa au beka ni Moussa Ag il connaît rien en akuma ne de folo ya défend parce que à ce moment akumika barake mais pour le moment il est 0 multiplié par 0 est égal à 0 Moussa Ag chokel ni ministre Colombie bolo Moussa Ag do wa ni mogo ma se ka fi Moussa Ag do wa ni mogo ya fi na fana Moussa Ag do wa Mali gouvernement be ni mogo be mun placer 0 Moussa Ag do Moussa Ag ne balade afo tien do te 0 ite ta poche wera la sa yire ka laje ibe mu do balontana anga nye foke e mai na kuma isra démonstration ira muno te karate ya itra karate ke ronu ni la parce que ambo do al ni mo foku ti nek iye kelekelade OK donc il kana ka armée là d'accord mais franchement un ministre en tout quoi wani ko fe notre un ministre di mogo mamuma del ministre des sports di mogo mamuma del ga balontanga me tien fa wena tinye avait dit balontana korodo ministre des sports avait dit balontana korodo ma fédération président avait dit balontana korodo ma yo fa entraîneur avait dit balontana korodo ma ante keblingo voté te élection te balontana korodo tadu ou balontana korodo ya décidé ku ka dugu ya fa sport ministre des sports a tayoro yoro ani fédération ni entraîneur a be avancera sénégalais de que Sénégal génération mu yake o génération clean ya fama wa o de Eric Sekoussel nunu ni ya fama wa Seroublé nunu ga génération yi Seroublé
Seroublé est de Kanaka qui est ministre des Sports. Ou vient Kanouté. Seroublé ou vient Kanouté. Ou de Kanaka Koé. Fédération présente. Samuel Eto Nounouma Mina. Didier Drogba Nounoumou Kamba ou Tano Fewa. Ah? Mais en tant que foire, ni lâchia de la ou vient Jamana de Tefe Kadoumawa. Ante tient Fonyoyana. Balontana ou baby sa tanto. Mais Nasro ou ka génération d'obé. Ko be ministre des Sports là. Ou ba la dje balontana mouka ka deme. Ko dobe fédération kuna. Ou ba la dje balontana mouka ka deme. Mais mogo mouma balonta mouni shi beke irebelona. Ou be balontana doa. Irebel boulot balonta in klongedi. Billahi talay. Sorrachi boulot balonta in klongedi. Ya fama, on a dit la gardien badola. Et militaire ou folle. Et comment il s'appelle? Goulba. Police Goulba. À Bana, je crois. Bougoun. Police Goulba. Et, l'entretien fois, Goulba, allez tourner, il soit assis là. Ouais. Goulba. Mais avec mon nom, fait. Mali kono balontana ne be ka kuma do fa aw fana e fuaru be ko billahi tala aw fana e fuaru be aw be korbalum be balula et tout dernièrement ou fara nyogo ka balontana koro nunu 77 là de pala Côte d'Ivoire d'Afrique be mo ma Côte d'Ivoire batu tra Côte d'Ivoire bati o balontana koro luka primte di yo famewa tiens la je fin la je fin brama blé nunu la je Brable nous la djabay. Wali mo chitou deme. Alors que Brable mou allait de ka jouer Mali équipe nationale la match da mo chita manchan Brable netay. Allo lu fana ube kubun do lu made ya fama u to lu ka prime de match dide u nu ka demsenu wa u korbalon fana be fra ko nga 77 la u tenye olu yere ma parce que aw do de te fédération nyefe. Aw naw fana u batche Mali balontana koro be wuli Kou fara ɲɔgɔn kan cogo di k'u bɛ kɛ fédération président ko cɛ dɔ wolola ba fɛ ko mun bɛ se k'a ban fédération bɛ se ka taa kɛ mun élection ye Bamba ɲinguru den kɔrɔw i y'a faamu a depuis aw bɛ ka ballon ta u bɛ k'a nafa dun o Bamba ɲinguru denw depuis wololuw baw fɛ u ma ballon ta olu de bɛna a bɛɛ président minɛ i y'a faamu aw ballon tana kɔrɔw yɛrɛ sigilen don ballon tana kɔrɔw n'aw farala ɲɔgɔn kan supporteriw b'aw dɛmɛ i y'a faamu wa Jeliba supporter ni Esat supporter ni Real supporter ni Sobe ni Ispas ni yafa o faden denya o bo dabla bebe fara ɲɔgɔn kan k'aw dɛmɛ aw bɛ Mali aw bɛ ministre des sports de ta aw de ta don ka fédération ta parce que fédération de y'a banbajugu denya yɔrɔ ye Bamako banbajuguden n'i b'a ɲini fédération président don mais aw bɛɛ sigilen don aw bɛɛ bɛ to tantɔ dɔw bɛ yan fɛ dɔw bɛ yan fɛ i bɛ taa sɔrɔ fédération président mun bɛ ka na depuis a wolola a ba fɛ n'a bɛ politique la a ma ballon ta i bɛ taa sɔrɔ dɛ supporter fan dɔ bɛ k'olu dɛmɛ fan dɔ in bɛ fan dɔw fɛ fan dɔ in bɛ joueur kɔrɔw fɛ i bɛ taa sɔrɔ o bɛ 200 wa kelen di o supporter juguden dɔw ma depuis mun wolola a ma ballon ta u bɛ taa ka t'o dɛmɛ nafiki denya la nin bɛɛ de ye Mali ballon tan fiɲɛ ye sinon any fani bache Mali fédération président la tisse ka ballon zonglé il y a fama la tisse ka ballon zonglé 5 fois ministre Mali ministre ni ala ni krache c'est pas parce que Kidal Kodou de ministre al ministre yere ta do ballon mais tantôt marfachila il est bel il sort la sikoro porte parole koro au début ministériel a te ballon don billahi talata lo a te ballon don mo ko ba le ni be ballon tan kala ko ballon tan me kala dem sen mani ha aw mo ga din to nunu yere fana sigilen be a shiti se ka ni dota sebela aw ballon tan ko do yere fa ballon tan u ko ka wi atan du be ballon tan mais olu bebe fo te se ka nyenebo al ni ballon tan ko do ko ka ba nyenebo i ba ye a tɔ minnu b'a ko nafiki den ninnu bɛɛ bɛ taa ka taa fara politicien dɔ kan k'o dɛmɛ a contre la jahili denya la mɔgɔw da la comment mais j'arrive pas à comprendre mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka kɛ Mali fédération président mun ma ballon tan cogo di ni ballon tana ba den ninnu bɛ yen génération u ye ko bɛɛ kɛ faso ye mais a ye fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn mun mana sa
ou beta version rouge brio sous la de ka médaille do ka dro ku jo ganga laton Mali. OK. Ko fait dro iba ye téléjournal ali une minute teke ali une minute teke il fa ka sa folla. Il fa ka sa ali minute clé il fa chi beke ka faso servi mais ali minute clé ou to ke il fa ka kumala. Yo fameux ou be yoron do fadro en 94 il était meilleur gardien contre tel pays qui va tantôt de partir qui tue Farota capte le danger. Ya bref abana pepe ko wa yi faka sa banini gouvernement ya seke Mali ya seke o ya banini abura téléjournal là il faka sa abura téléjournal là même pas 40 secondes abana pe ou temenan kore page noire wa bi faka sa abla bela labani pour que na abura moko ka do abana il faut 45 minutes ya fa 45 minutes fla il faut au jeu malien. Il y a fama durant combien d'années? Mais il faut que ça ait 10 secondes. Ou bas fond. Abana pipi. Bon, il faut que ça ait banni. Il faut que ça ait banni. Ousmane Farota. Replay Jamanjan Fali. Ousmane Farota. Niki Kumola. Obujo. Mais tu t'imagines, ben nous fa la djek. Probablement nous fa la djek. Ou fa ballon temps. Mali, koroke ballon temps Mali. Ya fa probablement mi ka ballon temps Mali. De un bi ka ballon temps, modé un bi ka ballon temps Mali. Mais also probablement fleni. O ale kibu do diroma, o tara ka ta tourna do ke ka Coupe d'Afrique tagana o probablement on a ka demsonu nga warma so parce que anga tien fo nyogonyana. Fédération président de ka di nunu ka génération ma ou ka ko kele de ke nafiki dewnya tala quoi be kan ku deme de quoi mais faut olu yere de ka ke chaba kore faut olu yere de ka muso denya fana dabla ça dit Mali balontana koro quoi a beba ko bara la bi se ka to ko bara la kan nyemo ga nyina ta ko bara sa ma nunu laje ou ka génération be mais na franco ali ma nunu yere te prime de match ou quoi c'est-à-dire ma nunu ka entraîneur ya yere allo prime de match o te soro ou ti se ka la kuma fo ni ya fo bi boyin nan dore ma nunu ou shi beke ou bi ka jouer version rouge ma nunu murle nunu ma nunu seroublé nunu warbo lukun mais seroublé nunu c'est-à-dire ou te c'est pas parce que ka fédération présent ko war ko do ou ve do wara do non una kakani una kakani murule nunu lajɛ ma nunu lajɛ Mali balontana kɔrɔ nunu lajɛ sumala ba nunu ali mɔgɔ ta du be yɔrɔ Moribo yɛrɛ la Moribo ya fama wa Moribo équipe nationale président et capitaine Moribo nunu lajɛ ah ou ni bébé tunu ah Fernand nunu ni bébé tunu sexuel yɛrɛ lajɛ ke n'a sɔrɔla a kun bɛ Mali la san kun b'a sɔrɔ équipe nationale ma d'a ma sexuel nunu lajɛ et Sami Nounou, tu vois un peu Bayo, Moutra Moro, en Blangata, Konon Sangaka, en Diumpe Kuna, Bayo Nounou, tu vois? Mais à où il y a l'équipe nationale d'Oumana, il y a un homme qui faut là. Mais à tes deux lumare, rébellion, Koro, Fralé, Nukon Kani. Asim Goetame, tiens, fort, il y en a qui, Moussa Agiaka, qui a boire placé la couille. Wallah ate foi donc asime yere ba do sorasi be fendon balontana sorasi ma isfas ke sorasi te fendon balontana ko ne sorasi di no ko ate posu wera yere dini mawa parce que muti nyati nye ko Musa ate foi do balontana one love à vous tous et Mali balontana koro. Franchement, Allah ka hinɛ tabala. Allah ka yafa kama. An konkitim na Allah ka nɔgɔya. An n'a bi jɛmu Allah ka nɔgɔya. Équipe nationale denmisɛnninw, franchement, Allah ka lahara sɔn sumaya quoi, taba ye quoi. Fédération
an bɛ foli kɛ Usman Farota a denw u ka baara kɛ sinon u fa kɔni kɛra fɛn dɔ ye mɔgɔ si fa ma kɛ mun ye koyi m'o faamuya wa parce que Yaoundé 72 Mali cira Mali kuma qualifié aw fa de sababu la Mali sera ka qualifié wa Mali qualifié len ka taa fana wa aw fa de sababu aw fa de tilala ka kɛ farafina bɛɛ ko a bɛ se ni bɛɛ y'a ka baara la donc Farota denw aw fa ɲɔgɔnma ye Mali la dɛ n'aw bɛ baara kɛ aw baara kɛ aw kɔni fa aw de ni den bɛ se ka da Mali la sinon aw fa ni mɔgɔ ye filan ye aw fa y'a bɛɛ da ka tila k'a drapeau d'a ma k'a médaille d'a ma farafina wa Mali m'a fɔ dɛ farafinakaw de côté k'aw fa bɛ se a ka baara la ni farafin bɛɛ ye donc aw de b'aw cɛsiri aw mana kɛ baara min kɛbaga ye aw fana ka danni kɛ sinon aw fa kɔni ye bɛɛ da place la Ousmane Farota denw je vous dis la pure vérité voilà tiɲɛ ye kelen dɔrɔn de voilà donc sisan Mali fédération président n'o ye Bavier ye Musa Agi ka fisa ni mɔgɔ kelen min o ye Bavier de wa Mali balontanna kɔrɔw n'aw ma kɛlɛ kɛ mɔgɔ si tɛ kɛlɛ k'aw ye n'aw y'a kɛlɛ daminɛ an kɔni b'aw dɛmɛ mais aw sigilen k'aw bolo courager aw ma kɛ mun ye y a pas de problème n'i y'a mɛn aw bɛ ka janfa t'aw yɛrɛ de bolo koyi aw yɛrɛ t'a lajɛ sa fédération président a y'a ɲini Asim b'a d'aw ma parce que aw de b'a mérité n'aw y'a ɲini Choguel b'a d'aw ma parce que aw de b'a mérité n'u banna ka ministre des sports y'a d'aw ma an b'u ɲininka mun de la n'u ma kan jɔlen fɔ an b'a fɔ parce que u bɛ ka siran Musa Agi ɲɛ place ka bon yɔrɔ wɛrɛ bɛ se ka taa d'a ma mais Musa Agi tɛ foyi dɔn sport la bilahi talahi a t'a dɔn koyi Kidal équipe kelen mun nana Mali la n'o tun bɛ se balontan na n m'o faamuya olu nana i y'a faamuya Coupe du Mali junior Kidal équipe nana Coupe du Mali junior la a si ma segin bilen kelen yɛrɛ bɛ yen o tun tora hippodrome na ye i y'a faamuya u si ma segin ka taa olu de kun ɲɔgɔn balontanna ma bɔ Kidal olu tun ka ɲi ok wa bi maliyɛn kelen ka biba don match kelen na plus de 10 bi a donna olu de kun mun y'o kɛ o kun ye Black Star joueur dɔ ye i m'a faamuya wa a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ ale de y'a don o kun je crois 16 bi ou bien fɛn dɔ match kelen mɔgɔ kelen k'a don Mali record i y'a faamuya wa Baru de y'a don o kun Baru kelen bi mun don plus de 10 bi match kelen na maliyɛn ma deli k'o don Baru de y'o don mais extérieur la maliyɛn kelen ka bi don mun ka ca ni bɛɛ ta ye i y'a faamuya o ye Amadou Bassi ye ale ye retour 8 bi ale a 4 bi don i y'a faamuya joliba Amadou Bassi ale la a ye 4 bi don wɔlɔfɔw kun retour la a ye 4 bi don o y'a sɔrɔ maaw ma kɔ la numéro 8 a ye numéro 8 bɔ ka jɔ jeliba supporterw la Amadou Bassi ni cɛ in kun bɛ bidon ko Bassi den Bassi kɔrɔba tɔgɔ ma Bassi Bassi dribble Bassi marque et but Amadou Bassi quand Bassi joue Bassi marque voilà c'est comme blanc joue blanc gagne donc mais vraiment an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye nin tɛ foyi dɔn Musa Agi tɛ foyi dɔn non Musa Agi connaît rien dans concernant sport Musa Agi connaît rien franchement il faut qu'on se dise ni karaté de ko parce que a bɛ so la daba bɛ yen pourquoi an ma équipe nationale pourquoi an ma ministre des sports y'a di daba ma o ma kɛ champion du monde ye karaté la daba o jɔlen yɛrɛ b'a sen don k'i nun bɔ daba lajaba tɛ yan karaté ko tɛ o nin tɛ foyi de dɔn Musa Agi connaît rien Choguel ka ministre bɛɛ ka fisa ni Musa Agi Asimu Tile ministre bɛɛ ka fisa ni Musa Agi wa ni Zorokurunden bɛ i y'a faamuya wa Asimu ka gouvernement ministre la Musa Agi de ye Zorokurunden wa ni Fukɔrɔden bɛ Choguel ka ministre la ministère dɔ Fukɔrɔden bɛ Musa Agi de ye Fukɔrɔden bilayi talayi Mali balontanna bɛɛ b'a dɔn ko Musa Agi connaît rien fédération bɛɛ b'a dɔn ko Musa Agi connaît rien sportif bɛɛ b'a dɔn ko Musa Agi n'a pas le niveau d'être ministre de sport comme Mali actuel bilayi talayi n'a man kan mais hali n'u y'o bɔ yen i bɛ taa sɔrɔ n'u mana ni boulangerie-kɛla dɔ ye i bɛ taa sɔrɔ u bɛ na ni i y'a fɔ a nɛgɛgosila dɔ ye mun yɛrɛ ka domaine tɛ ka joueur kɔrɔba ninnu ni joueur kuraw sigilen to a kalannen n'a kalanbali supporter kolon den minnu kan ni vote fana bɛ kɛ
ou bien bêta politicien du coup dendo voter que oui. Sur Guatikitania, le meilleur gardien d'Afrique, premier, enfin, meilleur gardien d'Afrique. Sur Guatikatene ou Robnefre la Bozola. Sur Guatiki. Sur Guatiki. Marqueta qui era meilleur gardien en 72. Mais Marqueta compte titulaire. Moi, c'est le Guatiki qui est titulaire. Il m'a dit qu'il après a banana entraînement à Marqueta sur la cadeau. Sinon, c'est le Guatiki n'a manganal ni Marqueta sarati doit placer là. C'est le Guatiki. Même à Corolin, comme mettons à taille alternant tellement que Ballontan a d'abé détenté qu'il y a de la cabine à déplacé là. Avec son âge, à Corolimba. C'est le Guatiki. Mali Kourou Karabé. Le fin de Ballontana. Le fin de Ballontana. Hein? Salif Keita. Olu bekele no kuma ko Ballontana. Ou n'a pas même ces façons manote. Ou wele ku ke ministre des sports. Mo Salif Keita de la a démissionné. Atete kele nga coup d'état ke 91 ya fama kanaka ke président. Ou Salif Keita ta ke ministre nga era déclaré ka démissionné ka baraka chama. Mais bila bi abi aka barama chama wele. Salif Keita démarre au premier ballon d'or africain. Et ça Kalogani nous nous dit. Il m'a d'aller Portugal ou Massongana. Et ça Kalogani. Ni dribbling que aller voir Fabio Oulila. Bra ya famawa. Hein? C'est dans si c'est nous. Moi je besra nga docteur. C'est si c'est nous. Baraka nous. Bra Traoré ala ka bra. La ilaha illallah. Ala ka bra nous. Balontana de bien sawa. Fregeli kelaw de be balontana ti billahi. Dem sonu ni génération keriñana. Ni korola idéo ma fina ko e kay folo balontana de. Ali kana le o be fo Messi nu ma mais aw munu yu ya ba do se balontana donc folo mo nu fana ta de kumete munu yu yu lu ba do be se balontana e ma e pele saraka soro mo ma blanya. Parce que abakawri na ko folo balontana do wote. Anya baga wakati mna ufana kunyuka wakati udi. Bo au fana ka wakati de. Uri bina ke follow balontana e au de unyokora au bisoro ka dala ko ja turu liro. Sino follow ballon de tar lantila anya ba tanko mna. O kele ni ro mo shima dribble krake. Mo shima ku krake balontana ye fon fenke. E ma obe Zidane nunu ni Messi nunu ni Ronaldinho nunu ni Cristiano nunu bo ye fon fenke pele abeke. Alhamdulillah rabbil alamin. Avec butabla. Mais je recrois de biga dimin doana. Na o koni sigile dongo do ko équipe nationale koni. Adon fédération ambachi. Fédération parce que ba vie nous politiciens de nous te foi do balontana, nous te foi do sport là. Billahi mais ou beka kusani Musa Agi. Musa Agi te foi la wardun fu ko. Wa Musa Agi tin dien kono. Musa ka madeli ka ministre des sports problème kele nyana bo ko ni problème solution bora Musa Agla make ko Musa Agna na ni ko solution amake basket kelaw be kule la ya fa ballon tanaw be kule la anibal kelaw be kule la ya fa mawa e sport fa mali ko na bebe kule la a bebe kule la mo be kumo la moi je suis sûr que la fédération de basketball ne m'a fait un janga pour s'entendre. J'entends placer l'année. Ne m'a fait un janga pour s'entendre. Moi parce que la moyen Jean Kusani toye. Ni kokolumba ingera ya John Bolé ka o demekele la. Mais élection wakati kumamna ko lu be bo Jean contrôle la jama usano lui. Ko lu bita fara ñokon ka Jean contrôle la billahi Jean est plus digne que ay munu bati élection. Moi j'aime Jean plus que eux parce que Jean est digne que eux. Billahi Uma wula kɛlɛ la basket kɛlaw ka problème kɛra ka ban Jean c'est-à-dire Jean concret chimie da do a problème na basket kɛlaw kule la denmisɛnninw kule la diɲɛ problème bɛɛ nana viol ko nana wari ko nana yafa abus de sexuel ko nana Jean concret chima wuli k'i da do la élection c'est le kolu bɛ se ka wuli ni ala ma Jean gagne Jean est mieux que eux tous wallahi Jean barkam be Jean na tula ne kalela alala barkam be Jean na tula duaw mun be Jean ko atu ko wa billahi Jean ka kusanu
wallahi billahi talahi Jean ka kusanu ye erreur minnu kɛra dɔrɔn Jean kana ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ mais Jean ka kusa n'a dɛmɛbaga ninnu bɛɛ wallahi Jean su ka kusa ni nin bɛɛ ɲɛnama ye n kalela ala la aw bɛ taa fara ɲɔgɔn kan ne k'aw bɛ sɔrɔ ka wuli kɛlɛ bɛɛ kɛra basketkɛlaw ka ko la aw si m'aw da don a la problème bɛɛ kɛra diɲɛ problème bɛɛ aw si kun tɛ yen ko kun ye candidat ye contre Jean ko dɔ wulila ka mɔgɔw dɛmɛ kɛlɛ la kɛlɛ ban ma selen kɛlɛ bannen sisan place ɲini nana k'aw bɛ taa fara ɲɔgɔn kan Jean contre la place ɲini nana k'aw bɛ jɛ ko k'a kɛ i y'a faamuya bɛ bloc dɔ ye Jean contre la Jean ma wusa n'aw ye musomaninw tigɛlen t'aw la ka tɛmɛ Jean kan basket yɛrɛ tigɛlen t'aw la ka tɛmɛ Jean kan fédération de basketball o tigɛlen t'aw la ka tɛmɛ Jean kan Jean bilayi tala k'i fa n'i ba kama i ka 2013 wa ma don o musomaninw ka problème ko terrain ko in i ko ko dugukolo bɛ Jean kɛ ala ni kira kama i k'o ɲɛnabɔ dɔrɔn Jean ne m'i dɛmɛ fo ka se n ka saya ma n'i ye bɔbɔden i ka daji to a kunna cɛ o cɛ bɔra i contre la n b'a ba tariso ten wallahi bilayi talayi a ye nin yɔrɔ ta k'a di Jean ma fédération de basketball président Jean ne bala de côté 2013 musomanin minnu bɔra Sénégal yan ni ne jiginna k'u accompagner n'u taara ka taa coupe d'Afrique ta ni Ibrahim Boubacar Keita i bɛ kɛ ala ka hinɛ la n'i bɛ kɛ terrain d'u ma Jean a kɛ ala kama olu ka dugukolo ko min n'a yera n'i yɛrɛ ko terrain bɛ yen k'a pour que a ka di musomaninw ma f'a ka taa conseil des ministres la i y'a faamuya wa n'a kuma taara CNT la CNT mɔgɔw k'o valider a ka taa conseil des ministres la Jean y'i jilaja i k'o musomaninw ka terrain d'u ma n'i ma sa i kɔ n'i ye bɔbɔden i ka daji to a kunna ni cɛ o cɛ bɔra i kama Jean ni cɛ o cɛ bɔra i kama ni muso o muso bɔra i kama musomaninw ka problème ɲɛnabɔli kɔfɛ i y'a faamu 2013 musomaninw olu ka dugukolo ko ɲɛnabɔlen kɔfɛ ni cɛ o cɛ bɔra i kama n b'a fa bibin k'a ba babamu bilayi a bibin a babamu n b'a fa bibin k'a ba babamu a bibin a babamu bilayi n b'a fa wuru fo ka taa barara ka taa wuru fo ta barara n b'a fa ka taa wuru k'a ba barara a kɛ ala kama i k'o problème ɲɛnabɔ one love à vous tous ala ka hinɛ Usmane Farota la ala ka dayɔrɔ suma a dayɔrɔ suma ani silamɛ su bɛɛ lajɛlen one love à vous tous Gana Balaba